أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده ورسوله كتابه الحكيم وبين فيه أحكام دينه القويم وأرشد به الناس إلى صراطه المستقيم. والصلاة والسلام على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فانس كلوب الشيخ المرحوم إسماعيل درامي كجمع كلو الجنة كندون أنبا فوق بلا جلما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ame ala talatanu, ame ala walin mando, ame ala barkada kan nema ula dante nema minuna, nema ula bele doy ni alay mami kaslamay, we nema bay alay minkiye, ikanga ala tanu nema bayinka, wati be, yirobe, ka donka fo alay fembakiye. Femi ni machaman be kanyini nema mini machaman makubala ala yoke ini ne we nema badoi. Alhamdulillah ala ni'matil islami wa kafa biha ni'ma. Ame ala tanu islami an nema kan waslami an nema wasara nema beladini ni ala imami ga islami ala matotuye inyogana dobi alebi mishidi bato, inyogana dobi alebi farakuru bato, inyogana dobi ale jigi dale no femere kaminta Allah subhanahu wa ta'ala eni ne kanga foko ala ni che anga ala tanu ka ala walen mandon ka ala barkada ko fembe kishi chama ani nema chama mbonyi ni siti ala fe ako ke durratul kawnin kan no idani kisay ako ke sayyidul kawnayn kan wa thaqalaini wal fariqaini min urubin wa min ajami. Ala kira bayndi kanto nan karamo ba fanyi kuma be kafo man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din kuni alai here kanuni mawo mai kwallau talaboti la mogola duniya akadinina abola duniya islamiya la abe islamiya dine doni sira daile otila mogoyi akakan adamaden ka akadine don akakan adamaden ka aka ala don akakan adamaden ka jija baka alabato ni minye ako don aka don ka fo dan ko min be ale la dugukolo sanfɛ no ye ala yɛrɛ ka objectif ye ale danina o de ye a batuli ala yɛrɛ batuli ye wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ala ko ne ma jinɛ dan ani hadamadenw dan foyi kama fo ka ne ala bato. O ala bato min fana ni hadamaden dana o kama ala bato in mago bɛ ɲɛdɔn na, ala bato in mago bɛ kɛcogo la, ala bato in a gulon do sabasen dɔw de kan. Ala bato in ala ye kira dɔw de ci k'u ka na ale bato cogo fɔ jɔnw ye. O de la an bɛ darisu min kɔnɔ n'o ye fiqhu babu ye, an y'a daminɛ aqida la fɔlɔ n'o ye ala yɛrɛ bɛ dɔn cogo jumɛn na, parce que ala ko a ye ne dɔn yan'aw k'a fɔ k'aw bɛ ne ala bato, arifuni qabla an ta'buduni. A ko a ye n dɔn fɔlɔ ka kɔn aw k'a fɔ k'aw bɛ n bato. Ni aw ma ne dɔn fa kayfa ta'buduni, aw bɛ ne bato cogo di? O la i bɛna ala bato kodɔnbaliya kan, i bɛna ala bato e kun fɛ, i bɛna ala bato cogo la a ka di e cogo min, k'a sɔrɔ ayi ala yɛrɛ bɛ bato ni règle minnu ye, ala ye o règle ninnu ala ye olu suma, ala ye olu dɔn k'olu dɔnni di a ka kiraw ma, kiraw y'o di dɔnnibagaw ka sahabaw ma, sahabaw tora k'o to tabi'inaw bolo, tabi'inaw y'o to tabi'inaw bolo fo ka na se bi alhamdulillah an karamɔgɔw ma. O la ala bɛ fɛ ale bɛ bato cogo min
e k'o ɲɛɲini k'o dɔn fɔlɔ. O la ni e y'o ɲɛɲini k'o dɔn, i bɛna ale bato cogo la min ka di ale yɛrɛ Ala ye. O la n'o kɛra sisan, e bɛ ka fɛn kɛ min ka di ale ye. O la ale fana bɛ fɛn kɛ e ye min ka di e fana ye. Nka ni e ko ko ayi, a ka di ne yɛrɛ de ye cogo min, ne bɛ Ala bato ten. N bɛ n dan, n bɛ seli ta cogo la a ka di n ye cogo min, n bɛ n jɔ selikolo kan ka Ala bato cogo la a ka di n ye cogo min. O la a ka di e ye cogo min, ayi o tɛ dɛ. A ka di Ala ye cogo min, Ala mago bɛ o de la. A'rifuni qabla an ta'buduni. A ye n dɔn fɔlɔ ka kɔn n batoli ɲɛ. A ye ni Ala dɔn fɔlɔ. A y'a dɔn fɛn min ka di ni Ala ye. A y'a dɔn fɛn min man di ni Ala ye. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Ala ko an ka cogo dɔn ale Ala la. Ala ko kan ka cogo dɔn. An ka kɔlɔsi, an kana don ale Ala ka dusute kɔnɔ. Allahu Taala ye sengola ye. Ngo i ka ko bɛɛ bɛ ban pewu. A bɛ kɛ i n'a fɔ i ma deli ka na. I bɛ siri k'i meleke ka t'i di Ala de ma. O don fa tɛ yen, o don ba tɛ yen, kɔrɔ tɛ yen, dɔgɔnin tɛ yen, se t'i ye, taayɔrɔ t'i la, boliyɔrɔ t'i la. Ayna al-mafarru. Wallahi i bɛ diɲɛ min kɔnɔ, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Ɲinima ka di ye cogo min diɲɛ kɔnɔ, a kɛ ten. Don dɔ a na f'i ma k'i ye su ye. Wahbib man ahbabta fa innaka mufariqu. Maa min y'i diya o kanu, don dɔ i n'o na fara. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Baara min y'i diya o kɛ, don dɔ i na sara i ka baara la. I k'a dɔn k'a fɔ bonya o bonya bɛ muminin kan, o de qiyamuhu bil-layl, a bɛ su jɔli min kɛ. Wa istighna'uhu, a ka karili fana ka bɔ hadamadenw ka sɔrɔw ma, k'a jigi da Ala kan. O de y'a ka bonya n'a ka karama. O ye Ala ko nɔgɔya bɛɛ ye. Nin ye Jibril ye sarangana min kɛ Alakira Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Nin kuma in adressé nen don jɔn na? Nin adressé nen don anw la, k'an ka hakili to an yɛrɛ la. Wallahi Ala ka hɛrɛ kan ye, Ala ka laban ɲuman d'an ma. Mal mar'u illa ibn tawa ولو ارتقى فوق السماء بسلم لم يخلد والمرء غير مخلد. هذا ما ده يجي جير لا يتوتي عنقوي إيكا على نيني إيكا على دون إيكا على باتو ككون سربات دوني. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. barabu yana chugo adogoyara chugo hal na kala mithqala dharra nyawai ala ko kibaye bara nyuma adogoyara chugo ati dogoya Allah Taala nyakun klenana hada madembe jo bara ficini dola wallahi abido aljine ibe jo bara jugu ficini dola abido jana mala kan shiga boma hada madenga ka ala nyiminin ka don ka fo ibe ka masamin bato masado lendo masamin bi ka ko bela jelen kalama khabiru do masamin kibarole ne ga ko bela jelena alimul ghaibi washahada o masado ko dole na banglen do masado ala ka famel ko nyandama hada madega dine ni ka don adon ika ala nyini ka don ika kunandia be mina fi daraini nyine maya ani la harasila wa ma bihi najatuna wa rahatuna an gaggani na an lafiya be mina fil hayataini an nyine maya flala kada kan nyine maya ko fe nyine maya were bin imam shafi'i ko wala huzunun yadumu wala sururun ولا بؤس عليك ولا رخاء دع الأيام تغدر كل حين فما يغني عن الموت دواء أكو هجن فويتي كو بيد سكاشي كو بيتورو كو بيدومي هيركو فويتي كو على بوكيه كي بنسون ديانوي كي بسيوانوي ko be continuer deguni kamanangaw n'olu yɛlɛ la ɲɔgɔn sanfɛ kasima ka shiten ko be continuer bando meni bela o cogo kelen na hadamaden ka ɲɛnɛmaya wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nasi ibe ka maaw ka saya lakale cogo min don dɔ fana ni ta lakale ten he o be mina aya to an ala dɔn aya to an ala ko dɔn an ka senbɔ ten diɲɛ na an ka fosi dɔɔni sa an ka fosi bigoma dugujɛ an ka ala ɲini an ka ala dɔn an ka ala bato ala mago b'a ka jɔnw na ala mago b'a ka jɔnw na o de la ala ye kiraw ci kiraw kana ka mission di kiraw ma kiraw taalen kɔfɛ sahabaw tɛmɛna ni baara ye sahabaw y'u ta kɛ
olu talen kɔfɛ tabi'inaw nana olu y'u ta kɛ ka se tabi'in fo kana se an karamɔgɔbaw ma n'o dɔ ye a sheikh almarhum Ismail Drame. olu y'u ta kɛ ka diinɛ ɲɛfɔ an ɲɛna. belebelew nana Elhaj Cerno Musa Jallo, Cerno Seydou Jako, ninnu bɛɛ lajɛlen ye ala ka diinɛ jɛturabaw ye. n'i taara Segu i bɛ taa belebelew sɔrɔ yen, Abdul Aziz Jirew. n'i bɔra yen n'i donna Barawuli, Demba Wage, alhamdulillah a taara ka jɛturabaw to yen, Sheikh Nani Misbahu Wagew. an karamɔgɔbaw billah alhamdulillah rabbil alamin u taara ka diinɛ dɔnbagabaw to minnu bɛ se ka diinɛ yira anw na hali bi. o dɔ ye an karamɔgɔ Mamadu Dramew ye, o dɔ ye Elhaj Seydi Malik Sinu ye, o dɔ ye Elhaj Mohamed Musa Jallo ye, o dɔ ye an ka diinɛ jɛturaw ka ala yira an na, ka ala kira yira an na. an k'an tɛgɛ fa ninnu na, wallahi n'an y'an tɛgɛ fa ninnu na u bɛ min fɔ an ye ka baara kɛ n'a ye, an bɛ alijinɛ sɔrɔ ya Rabbi, ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. o dɔ ye an ka mualimatuba ye, a dalen filɛ nin Musabugu Seyid Al-Fadil Al-Hakima muallima Salimat Keita, ala ka sijan kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o dani ninnu bɛɛ lajɛlen ma. n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ala ka diinɛ jɛturaba dɔ bɛ yen. n'i donna Marok jamana na i bɛ taa Sheikh Awnu Zawiyaw sɔrɔ yen, i bɛ taa Sheikh Amun Basiru sɔrɔ yen, i bɛ taa Sheikh Id Saidu sɔrɔ yen. wallahi ninnu kelen o kelen Ridwan Wahabiw ninnu bɛ diinɛ f'i ye ka diinɛ yiri la. a y'a to an ka ala dɔn, a y'a to an ka ala bato, an ka ala ye kiraw caman k'an ka ale dɔn, an ka n'a bato an kunfɛ. wallahi dɔ kɛra ten sa, an ka birika wuluw la an ka ɲɛɲini, an ka n'an ta kɛ birika wulu ten. ala ko tɛ ten ye, ten ko tɛ, ala ko mago bɛ ɲɛdɔnni na. ya Rabbi ala k'a faamuyali ko ɲuman d'a ma. nin kun ye dakuruɲɛ 2 ye k'a fɔ ka kɔn an donni ɲɛ an ka bi walanda kɔnɔ. ya Rabbi ala k'a faamuyali ko ɲuman, ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma, ala k'o k'a kan ala y'a kama ala kira kama. salli ala Muhammadin. المستحيل في حقه تعالى ani ma yajuzu fi haqqihi ta'ala, o de y'an ka bi walanda ye. an bɛna kuma fɛn ninnu kan. an ye fɛn minnu ye wajibi ala ka hakili la, an kuma n'o kan. an ko yajibu lillahi alwujudu walqidam kadha albaqa'u walghina almutlaqu an wa khulufuhu li khalqihi bila mithal ووحدة الذات ووصف والفعال وقدرة إرادة علم حياة سمع كلام بصر ذي واجبات. ويفهمني واجبي على هكذا kafɔ ala ben, kafɔ ala ye galikale ye, kafɔ ala ye masa ye min bɛ to yen a ka masaya tɛ ban, ala de ye masa ye min karilen don kari dan bɛɛ lajɛlen na. a mago tɛ place la, a mago tɛ heure la, a mago tɛ seconde la, a mago tɛ date la, a mago tɛ waati la, a mago tɛ jɔyɔrɔ la, a mago tɛ siyɔrɔ la, a mago tɛ so la, ale mago tɛ foyi la. ninnu dilanna ka nafa ɲɛ anw de ye, sinon Alahu Taala yɛrɛ tɛ. wa khulufuhu li khalqihi bila misal, ala yɛrɛ n'a ka danfɛnw fana fɔ cogo ɲɔgɔn kɔ, anw bɛ cogo min na ala yɛrɛ kɛcogo misaliya yɛrɛ t'o la. walam yakun lahu kufuwan ahad. ana anw kɛcogo tɛ, exemple tɛ yen. i n'a fɔ sisan n'i ye e lajɛ ka dugumɛnɛ lajɛ, e ni dugumɛnɛ kɛcogo ye kelen ya. n'i ye e lajɛ k'a golongoloba lajɛ, n'i ye e lajɛ ka digiɲɛ lajɛ, n'i ye e lajɛ ka jilakɔnɔfɛnw lajɛ, exemple tɛ yen ni ninnu cɛ cogoya min na, exemple fana tɛ anw ni ala cɛ. walillahi almathalul a'la. وخلفه لخلقه بلا مثال. وحدة الذات أيرك كتقولا أكلم بيودو أن فوت كلينولا مانغتو منوبالا أكلم بيودو أن فوت كلينولا ببارا منك أكلم بيودو kudratu sai mun baye anaka lanyini munye aka doni oni belaje len kabarleno Allah taala kilen la ni nyama ya minti ba meni masado yele masado doni masado alfa mun ma ko ma yajibu fi haqqihi ta'ala. ni ala fana wastahilu diddu hadhihi sifat fa fleka fi sisa ala ka manguto hakewla olu contraire ben mustahilu ala ka hakewla ni belaje len galoyin Allah taala ka hakela. al mustahilu fi haqqihi ta'ala الأدم الذي ينافي الوجود والحدوث المنافي للقدم كافوكو على مساي akunten o tetchen ala ka hakela kafo ala nana o fana tetchen ala ka hakela kafo alfana o kafo ala ka masabe ban o fana tetchen ala ka hakela ni ibn ashiri akere bait mazmun ka glan abo yastahilu diddu hazwa sifat bi adam alhuduth dhal alhadithat yayi alhadam العدم الحدوث ذال الحادثات ولو دانفون دي كافو تين او كنتين او غلانا او نانادي مكشي كنتين اي كنتين اي نانادي سانكه مكوفه سيزان اي كنتين اي غلانا كنادي على يدان نونو بلا جلين ذال الحادثات نونو بي فين داني وندي فين سنديلو وندي منو غلانا الله تعالى في
kedhal fana'u ka fo ko ala ka masaya fana ko be ban lil baqa munafi lil baqa o be ka fo ala be continue wo boy o te tiɲɛ ala ka masaya ban wagati tala wal mumathalat lil hawadith ka fo ala ni danfɛnw bɔlen do o fana tɛ wal iftiqar ila al mahal ka fo ala be hitaju ka taa yɔrɔ dɔ la walima ka fɔ ko yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o fana tɛ tiɲɛ ala ka hakɛ la ka fɔ ko ala ye jate daw b'a la zati la ka fɔ ala ni karisa ni karisaw kelen la o fana tɛ tiɲɛ ka fɔ ala bɛ dɛsɛ ka fɔ ala bɛ karaba de a ka fɛnw kɛ o si tɛ tiɲɛ jahiliya n'o ye ka fɔ ala tɛ ko dɔn o fana tɛ tiɲɛ ala ka hakɛ la ka fɔ ala bɛ sa olu bɛɛ nkalon ye olu bɛɛ dɔn ninnu contraire ye ka fɔ ala tɛ mɛnni kɛ wala ala tɛ yeli kɛ walima ala tɛ se ka kuma fɛn minnu b'a kɔnɔ wala ka fɔ ala ye dɛsɛ bɛ na ala la walima ala bɛ ka karaba ka fɛn dɔw kɛ walima fɛn dɔw kɛ ka sɔrɔ a man d'a ye ninnu si tɛ tiɲɛ Allahu Ta'ala ka hakɛ la nin bɛɛ ye nkalon ye a fɔ nin ma ko minnu ye nkalon ye ka fɔ ala tɛ se ka kuma ninnu bɛɛ ye nkalon ye fi haqqihi ta'ala ma yajuzu fi haqqihi ta'ala min bɛ bɛn ala yɛrɛ ka hakɛ la wa yajuzu fi haqqihi ta'ala fi'lu jami'il mumkinat wa yajuzu في حقه فعل الممكنات بأسرها وتركها في العدمات يجوز في حقه تعالى فعل الممكنات فين على دياكوكي بأسرها أي بأجمعها أبلا جلين أكاد تشوكو كاكي على بسكوكي فوي توبالي أكاد تشوكو كاكي أو تركها والمنا أجاكا تنيري في العدمات تنيالا فوي فناتولا na ajaba ke na ajaba tun huwa alladhi yaf'alu ma yasha'u fi hukmihi nimi aja abo ke nimi aja abo tun atenyi nga mun la yin ke na ajabi faraki ba so mo fa fuiti bwala wala yakhafu uqbaha atisra consequence nye fuiti bwala ale de ba yare sagwala ale tayaka kuye ya rabbi ala kan sago dama ala ka hinana ala ka dwani degun ngele ya uche ala ba yare sagwala ala ka laban ɲuman dama ya rabbi o cogo la ni min bɛ don kɔnɔ tuguni o de ye wa yadkhulu fi dhalika athawabu wal iqabu wal ba'th ar-rusuli alayhim as-salatu was-salamu sarali ni ye ɲuman kɛ a b'i sara n'a y'a diya a t'i sara n'a y'a diya nka ala ye masa tilennen don wa ma rabbuka bizzallamin lil abid a t'a ka jɔn tɔɲɔn ayi n'a ye min fɔ ala ye masai ladrido aklen no ka barawla ni juman ke na ya jabi la jaba na ya jabi do aka jana mala na ya jabi do aka hina kono foi tisega foi bo ala ka kula foi tisega a fo kibi a jara ala ye chugumi abaka ko kete nga ataka jontonyo aka hine wode kona aka fununye man amila salihan fali nafsihi akote ni ma min nyima ke ya ke iyereye ima ke ale alai wa man asaa ni ma min dun fana ya cin dun ima songa nyuma ke fana kara juguman doroni ko tigi ya ke ayere la ima ke alala wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abidi imama ke jon tonyo na ka fo ka ba ka jon tonyo ka fo ko siba ila ala to masai ngo ma julbi ala kuta nasru ala kuma ga seti yaira ka to ala kuta la ala kuma chomi nga ala ba tikitoin abaka ala kuta beke abe kla abe nimisa abe tubi abe na alama ala be kla ka accepte ka kume chugo bela chenina ka kla ka ta don aka aljina kono jabbar ala misekula ala inde kan ya rabbi ala ka hine anaka funo siriya ala ko ke kan an labo an Allah halaya be nyina ma kono nyina ma kofe fu alqiyama fu kan don aljina kono ala ko ke ka kanyi he ma shika barat sigi do aljina kono ay ma shiga barat siki do aljina kono ebe do aljina kono ni jumenyi ni ala ka hine akana kinyana kika sunni silivi do aljina kono ay ala kira wadi fa sahabo ko kira hali ehre alayhi salatu wassalam au kama qal akuko hal alayre ala kufuni ala ya ka hine ke ka alila bo ala ka hine ala bori ke ka jon datugo ka jon brino e ka sura ki dona ay ka aljina kono ya rabbi ala ko no ya mbela jinni
ay kirawci kada ya kirawci na kun ya ja ta kiraw fana ci min aladiya fala yajibu alayhi min shay'in wala yastahilu fiti wajibi alaka kufu alaka nke ay kafu kufu alaka do agal jine kono wajibi taraka ne na jara bidu wala yi bi ya ka do uchaya ala ndo igal jine kono aka hinena aka fono sire aka bu idoni fana na aka jana makono ay ala be hina kojugu ala be hine ala ga hine dai ala tadi ala diga hine walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Allahu akbar. Ya rabbi ala ga hina ambela jirina an ala dilna toye an ala dilna kan mangutuye an ala dili na aka singulaye abi hurairah balaka radiyallahu anhu akoko ala kirako sallallahu alayhi wa sallama inna lillahi 99 isman ko ala kutto bi kononton bala kilimbaje kemela ni mami o tokono non jati ka fo ka don ka ala batunai dakhala aljanna wa tibi aljanna kono wa huwa witrun yuhibbu alwitra ala ikrini abi kilim fe huwallahu alidi alai la ilaha illa hu ala fitin funakira alai arrahmanu alidi jinhinin logolin tigiye arrahim alidi alqiyama hina keren tigiye la ilaha illallah jinhine otido alqiyama hina keren otido we ala todoy alquddus Allahu akbar alquddus ani masainga sanu alquddus masanyi masasanu mai ya ala togonne ya ala towi alquddus huwa almubaraku wa huwa at-tahiru alide masabbar kallinyi alide masassanmanyi alladhi ta'ala an kulli danasin wa qila taqaddasahu al-mala'ikatu al-kiram wa huwa subhanahu al-mamduhu bil fada'ili wal mahasin alide masassanman bai masammin yin malakau ya sanuya subhana akasanu al-mamduh mimman mutura mimman jamuna nifusa mandiya bauye huwa al-munazzahu anil adidati ufane qudusu korodoye alede kasanu kabo sina umasina tala janyogon tafe furu nyogon tala wolodin tafe al-mawsufu bil kamali alede mangutura ni dafalinya dan uye alade balil munazzah anil uyubi wan naqais kulliha akasanu kabon bukula kabon nagashiko belajelina inafo Allah ta'ala kasanu an yuqaribahu aw yumathilahu ahadun fi shay'in min al-kamali fuiti ko kasu ala wala ko ba bon fenyoya akadafalinya la الملك الذي مسكي السلام الذي كشي أن على الدلي المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق المتكبر الذي بسكي ربنا إنك يربنا دبلكوي يربنا أبيدو جانا من لا تعال جنة دي مدى ما هو ما مغوبي على كال جنة يرمانجي ni yere bonya na bi nyina ki kafsani mo yi mafsani mashi yere manjigi man tawada lillahi rafahu Allah ni mami ya yere manjigi
man tawada'a lillahi ala kama kira manjigi ala kama rafahu Allah ta'ala boti da mokorota ni rabbu yandu ni rabbu ya ite dal jina kono ni rabbu ya ala to ko ni rabbu ya dro abina fi yala ka briefing do ta ka biri yere la rabbu ya ni ma dabla ni sona yere ni dara yere la nabi na ki fana be se fen lo ite se fuila wallahi hali ton enya tala iton ibi sa iton ibi sa inyeti da itonga jugu la bili bado de yere boyan ni ma o ma yere boyan adama duma alabi manjigin alabi doya alabi fanga banki barka ban wallahi don baga doko kale kabako yara ajibtu libni adam yatakabbar ale kabako yara adama din bayre boya adama din bayre boya ko o nina nawa ka fo ale folo kunyi nutfa de joli shimine hanna kerika finne be jike ka ko ka bwala abi labani jifai adama de ira manjigi ira boya ti fonye yi ma ba ira boya te do aljine kono ma sonda ire na bulu kale rab se fendo la muso emin bi ira boya yi frutema adon ite foye che en bi ira boya yi muso ma na bi na ki kafsani muso e able ko na ite foye arabi fede ni ira manjigi he an an ira manjigi ne kade alai man tawaba lillahi rafa'ahu Allah ni mami ya manjigi ala bu korota bi beka boyera bula bi benyana kale bi se fendola adama den ki manjigi o de kada ala be jonde fe jomi ba manjigi abe jomi ko na ka fo diente foye ima ala be sujudu ye manjigi la sanadande ni jon tara sujudu la yene he asira yora ma yora min kada ala ka teme fembeka yene abati temin kadai no ka bo abulo abo oturu duguma yene nyeda duman ban abo tengun duguma ko noro duguma yala abayira ala ni duguma fende ala fuyi tini ala ni befle nyegoro absaka fa subhanallah sanya bi Allah ta'ala subhana rabbiyal a'la sanya bi ala korota alimai ala mi korota lindo na fara ala korota lindo korota ko ala mi sanfé de ala mi ga sebe e sanfé parce que ni ala bla zanfé ko bo ya ira ka fala te fambela dilena i ala bla di fandola ala ka famiyal ko nyumandamma kuna oya besoro femuna oya rabunya ki haramia ka bo ala ga hinena ki haramiya ka bo ala ka jena o be soro yere bonya de fe hadamadin kan yere bonya kan yi kunche bonya ibonya chuko wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidina qala ma mana'aka alla tasjuda إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين ngufenyi shetani soroka kubwa alai ni ibn asili ibahu a'udhu billahi minash shaitanir rajim ni bina qur'ana kala a'udhu billahi minash shaitanir rajim ni bina dunya kana allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'isi ebe ko fo shetani mi made munyini sama ya bunya jugu badi ala togode ko al mutakabbiru ni yere bunya taga de yere la yere magusa yere kun angoya i perdi la ya rabbi ala kan kishiga boma
wala an bɛ walanda jɔni yɔrɔ in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka walanda nata yira an na ala ka yira an na ni nɔgɔya ni hɛrɛ ni dɔnni caman ye o b'a sɔrɔ an donna sunkalo kɔnɔ ala ka sun in kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye an bɛna bato min kɛ ala ka bato minɛ an ye an bɛ sira min ye diɲɛ ni alikiyama ala kan kisi ka bɔ an ma an bɛ min nata diɲɛ ni alikiyama ala k'a nɔgɔya an ye ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o kɛ ala kira kama ala k'an bɛɛ laban ɲɛ yarabi ala k'an bɛɛ sutura ala ka dɔnni nafama d'an ma ala ka dɔnni jirilen d'an ma an bɛ bi walanda jɔni yɔrɔ in na ni ala ye tɛnɛ nata yira an na an bɛ tɛmɛ n'an ka walandaw ye an b'a fɔ wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.